Ayiwa an balimaw aw ni yan kibaruya m'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko Africa Blue n'o ye télévision so ye télévision so min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ko o datugulen don an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi ayiwa a yirala k'a fɔ de ko impôt sɛgɛsɛgɛlikɛlaw de taara yɔrɔ in datugu ko ka d'a kan k'a fɔ ko u ka impôt juru bɛɛ ma se ka sara nka u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ tuguni réseaux sociaux ni fɛnw sanfɛ ko u ye Africa Blue ye débat dɔ de kɛ ko débat in ko fanga sinamatɔ tun bɛ ka dɔ fɔ gouvernement ma ko de kosɔn k'u taara u ka yɔrɔ datugu ayiwa ko politique ko bɛ datuguli ko in kɔrɔla la ko u bɛ ko o ko la k'u ka fɛɛrɛ kɛ ni ka Africa Blue ko ka a yɔrɔ dayɛlɛ joona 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 o ye an ka artiste ba dɔ ka welewele ni bɛ taa impôt mɔgɔw fanfɛla la ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan tuguni o de ye k'a fɔ aw ye ko samedi tɛmɛnen Samakɔ ani Kanajigi la ko bingannikɛla dɔw taara bin pharmacie dɔw kan yen nɔ ayiwa ko binganni in yɛrɛ hukumu sɔrɔla de k'u bɔra Sibi yanfan in fɛ ni ka u kun ɲɛsin Kanajigila ni Samakɔ ma ko pharmacie minnu bɛ yen sa ni ka sɔrɔ ka u ka binganni wale ninnu sɛmɛ u la ko a yirala k'a fɔ ko u ka binganni hukumu kɔnɔna na ko u ma se mɔgɔ bana wa ko u kɔni u taara ni wari ninnu ye ayiwa ko an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bisa halisa u bɛ ka ɲini ni ka fɛɛrɛ kɛ ka bolo da o kan ayiwa an balimaw ni kibaruya de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la